Oui, Varan. Tu ne me comprends pas comment il fait. Comment me fait que? Mais il y a quoi? Nason des aliments marés avec Amna tout. Ah, il est ma femme. Elle fait la fondée à Nason de bois. Mais mango bois. Mais qui devait me souffrir là? Qui devait Nason de bois là? Aïe, Flo, idiot. Attends, fais ma conchère. Et puis quoi après? Avant fondé mon cœur bébé. Mais avec Daorema. Toi-même tu sais qu'avec Daorema, après il y a quoi? Après il n'y a rien. Ah, donc c'est comme ça. Non mais attends. Ah, c'est comme ça. Mais toi tu sais pas qui c'est comme ça. C'est ta femme non? Okay. Dis-moi de te faire Nason, mon aïe Afghana. Ok. Ah, il faut. Si tu sors pas Nason, tu manges pas mon malo. Mon ami. Ah ouais. Ah, au coffre là qu'on est si tu sors pas Nason, tu manges pas mon malo. Attends, mon ami, toi et moi. Aïe, attends, qu'on là. Elle ne me donne que carré qu'on a raté, mais on a fait tout ça ensemble. Aujourd'hui, elle vient, elle prépare, moi je mange pas. Ouais. Attends, tu oublies que c'est moi, mon ami. Oui, je n'aime pas une oui. C'est toi. Elle m'a dit que tu oublies que je ne m'en pas. Ouais. Et puis, Nason au bodro. Flo, Nason au bois, tu n'as pas qu'il a ça, Flo. Il va avoir quelqu'un avait dit ça. Quelqu'un avait dit, oh, fais-le moi se il va avoir ni moi d'où il me souffre de le faire quoi. Ne m'a fallu au Flo. Ne m'a fallu. Ne coudron et d'ailleurs là. Nason au bois, en a dumuni, à gâteau, tu oublies qu'un dumuni. Ah, tu ne m'en sais pas Nason au bois. Ah, ok, tu manges pas mon malo. Ouais. C'est mon ami, tu as changé. Un ami peut changer comme ça. Hein? Ah. Ok. Alice, c'est comment? Tu veux à tout virer? À mon agava, où est? Il va t'assurer là. Très bien, il va biter que Gambouré. On est quatre Gamboura. On ne me fait pas jamais. Jamais. Il a fait la cadi. Tu vois, on a jamais. C'était délicieux. Yeah! Non, je ne savais même pas où j'étais quoi. Mon mari Floris m'a dit là. Eh, Allemagne, hein? Non. Bita kofe, in la jafolo. Bita kofe. N'te fait kaye qui a forma qui tche. Eh ouais, on est une fleur de donc fait. Ne va faire manche, ne va faire fleur ne m'a conté. Allemand. Neni fleur la jonne est fou. Elle est fleur, mais elle est une fleur. Boni tche go comme mada au dabla. Bon, Allemand tu sais hein, où est le philo de quoi? Philo aka c'est bon quoi. C'est jano mulbaya de. C'est pas grave. Mami musobe minala netu ide. Ne mu fi atuti. Ta. Éclat. Oh. Ah ouais. Tout le monde va là. Ah, tu te compliques la vie, hein, mon ami. La vie compliquée. C'est-à-dire, elle n'est ni mou bégé n'yon fait qu'à fond que nous nous dans comme elle veut comment se vous fondez ma. Je suis dépassé. Ah, voilà. Il y a quoi au juste? Elle fait qu'à fond il y a responsabilité ta. Moi j'ai une seule question à te poser, voilà. Tu es Clovena. Alma mana den sur 600. Deo. Jamou tu vas revenir dans. Est-ce que le jamou de bedala? Jamou ta fare bila. Et jamou c'est cadeau là tout. Ah mais voilà. Le jamou te dans là. Ça veut dire qu'il y a responsabilité bébé rebolo. Flo. Et qu'on m'a docteur. Et ni ne bi fait bila côté. Ça c'est vrai. Un coup que ñon fait bila côté. C'est vrai. Mais pourquoi pas être secret demain Congo là? Ah mais net ce qui demain vous n'avez pas de là. Est-ce que quand on a mis non? Hein? Nous sommes bien, est-ce que nous sommes là? Moi je suis pas jaloux de toi. Tiens, Flo, il veut tiens là. Tu es jaloux de moi ou tu n'es pas jaloux de moi ou moi je m'en moque. Il t'enga malodi. Ça va bien voilà. Mon ami, on est dans sa bonne fois. Sans prendre allemand dans la double to en bas. On est là. Vous c'est la tournée à tu reconnais ta. Sali. Regarde. Rajmenta Metangaso. Ko kata so wa? Metangaso ni ne kalo jole karamogo ne be kume fe ko ji gana yano ngande namo. Nkalo joli do. Ki nege gi gande de akadi nyere de ngande namo. Sali ne be fata enyi ngawo.
ni jib la ka taa yɔrɔ min na a bɛ wɔɔrɔw de ka ɲi wa walima a bɛ sigiw de ka ɲi n'a bɛ hadamadenw de ka ɲi i fana sa. ne bɛ fɛ ka n yɛrɛ de ka éducation don ne ma fɔ k'a bɛ waraw kɔni ne ko n yɛrɛ de bɛ fɛ k'a lamɔ. o éducation in de kama dɛ ne a bila ka taa yen fɛ i y'a faamu bari den yɛrɛ wolobali e dɔgɔnin ni i kɔrɔmuso min mana na n'o ma fɔ ko k'a kɛ jeu u b'a fɔ ko k'a kɛ papier a ka haramu jeu ni papier bɛ ka min da bamakɔkaw kan yan nɔ an bɛɛ ɲɛ b'a la ni den tɔgɔ kɛ jeu ou papier dɔrɔn a ka haramu a bɛ garankɛ dɔ cɛ fɔlɔ min sen na o y'a fa ye ne tɛ fɛ ka kɛ holala ye koyi i y'a faamu ni n ko i k'a kɛ cogoya min na a to ten dɔrɔn a to ten a bɛ yɔrɔ min na yen nɔ a ka haramu n'a ye sɛnɛ ni i y'a faamu b'a la danni daminɛ n m'a bila ka na. sɛnɛ ni danni wa karamɔgɔ ne den tɛ danni kɛ wa ne den tɛ sɛnɛ kɛ a tɛ danni kɛ a tɛ sɛnɛ kɛ. Sali wala e kelen den do wa ngo ma fila do ma ci ta ma kelen ta kɛ koyi ko mana kɛ cogo o cogo a ka haramu cɛ de jɔyɔrɔ ka bɔ a ko la e bɛna denko kuma fɔ jɔn ye. ne bɛ denko kuma f'i ye. e bɛ ka ɲini min kɔ ne ni maabaw de bɛ jɛ la a ka haramu hali Fadima Mayiga yɛrɛ ko à chaque avantage il y a un inconvénient bon pour ne pas inconvénienter mon enfant o de la n y'a bila ka taa yen fɛ parce que inconvénient in de ye problème ye sisan. o ye problème den nɔgɔlen daminɛ a da la ji bɛna to yan fɛ sa ka sɛnɛ kɛ a bɛna nafa jumɛn sɔrɔ a bɛ kalan kɛ cogo di. n'a ji da halila a bɛ baara sɔrɔ cogo di k'a to sɛnɛ la. e tilekɛ ne ma malo dun wa. hali ni ne ye malo dun. e ye sɛnɛkɛla dɔ de ka malo dun a ka haramu seri man di e ye wa. est-ce que o y'o den ma fu la n'i y'a san fana de. n ko sɛnɛkɛla de bɛ sɛnɛ kɛ walasa seri i ka se ka seri min. bon Sali de baasi tɛ tubabuw ko ten ko doro c'est doro a ka haramu ne t'i ni deli bilen n'i b'i ta i ka minɛnw cɛ i ka taa taa depuis ne wolola ne bɛ cɛgana la a ma n tɔɔrɔ taa minɛnw ta i ka taa n t'i deli bilen. ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye ji tɛ to yan fɛ karamɔgɔ. baasi tɛ a tɛ to yen bi a tɛ to yen sini a bɛ kɛ min a bɛ k'o de. baasi tɛ o ko tɛ ko ni bo ko para o ye masiba bannen bilahi i ka minɛnw cɛ i ka taa ji nɔfɛ kɛ taa i bɛ taa mɔkɛ sɔrɔ yen taa kɛ taa e taa n ka village dɔ la taa. belebelew den o kuma gɛrɛ de b'a mɔkɛ kun na. baasi tɛ sa. n bɛ taa mɔkɛ sɔrɔ o kuma gɛrɛ de b'a mɔkɛ kun na hali sini n bɛ taa ji nɔfɛ wa i k'i sigi i sigilen tɛ ni fɛn fɛn o bɛ bɔ a ko la. walayi bilayi karamɔgɔ i sigi i ka so kɔnɔ k'i sigilen bɛ yan dɛ ji ko in i b'a den ɲini a bɛ fɔ ko ji ko tɛ e m'a fɔ ko an fila den de don wa mɛ n b'a yiri la n ko dentigiya bɛ ne bolo ka tɛmɛ e kan. wayi ɲangara belebele kumara o ko ten hatɛ bɔra belebelew den. i boloma dalen bɛ fɛn mara ne fana boloma dalen b'o de ma ko Sali i y'a fɔ wa. o ye bi ye i b'o fɔ. a ka haramu i kelen den tɛ koyi n ka pa ni i kelen den don. n kelen den don. baasi tɛ n kelen den don bi n kelen den don. baasi tɛ ne kelen den tɛ mun ne b'a bɔ ne ta yala ka taa bila an ka village la. o tuma village t'an fɛnɛ na. a lana duguba kɔnɔ an ka jan an k'a mara ɲɔgɔn fɛ. o tuma burusi kɔnɔna de bɛna mara. a banna. burusi kɔnɔna de bɛna mara. a banna sisan e bɛ min kɛ. o tuma a b'e fɛ a tɛ se ka kojugu kɛ yan. wala e bɛ min kɛ sa e k'o kɛ n taara ni den ye a banna. ne bɛ taa bila mɔkɛ n'a mɔmuso o bɛna se ka mun de bɔ a bolo ko sɛnɛ olu bɛ se ka mun bɔ a bolo. Sali dɛ e bɛ ka kuma fu de fɔ koyi. ne tɛ ka kuma fu foyi fɔ. foyi t'a to i ka n'i ɲɛ la yan fɔlɔ koyi en tɛnkɛ n'a ma balikuya n'a yɛrɛ balikuya an b'a fɔ ka muso ɲini a ye. u tɛ muso d'a ma a ka haramu n'i y'a ye yan dɔrɔn a nana a muso yir'i la koyi. n'a n'o muso sera yan ne bɛ min kɛ ne b'a dɔn. e bɛ min kɛ sa e k'o kɛ sa n'o fiyɛ i bɛ min kɛ o kɛ i yɛrɛ tɛ taa wa i bɛ mun ɲini yan de. ne bɛ taa e bɛ ka perese ka ne bɛ ka min kɔnɔ n'i ye n selen ɲɛ karamɔgɔ fo n'i nana dugu min na sunu karamɔgɔ n t'a la don yan. belebele kumara a filɛ dɛ a ka haramu bilahi a filɛ nin ne b'a dɔn a ka haramu ne b'a dɔn n ka cɛganɛya ma ban fɔlɔ nin y'a daminɛtɔ ye cɛganɛya saison 2 a banna n y'a to ala ma bilahi n y'a to ala ma sisan kɔni ne ye muso jalani 2 de ye ka mana don ne la siɲɛ wɛrɛ dɔrɔn ni n bɛ dɔ ta n b'a kɛ belebele san fɔ dugu fa a banna Sali i ta nɔnɔ n tan basi i ta nɔnɔ n tan basi voilà. Alicia! An tɛgɛ ko wa? E cɛ est-ce que ɲɛ bɛ Alice ka sourire la? Pressé len b'a don an tɛgɛ ko. Alice! A cɛ ka dumuni ne taara e ka secret ye fɛn o fɛn. N ko dumuni ninnu ka di de. I b'i kɔlɔsi nɛn de la a kana don. I m'a ye wa? C'est comment? Nin bɛ tɛgɛ koli yan. Je te dis, voilà comment est-ce que les blancs appellent ça? Tu as la bonne main. De la manière dont il y a Dominique Kadian, il est revêtu, tu es très belle comme le repas là. Oh, j'ai pas dit. Où ça brille? Comme le visage de Alice, notre Alice. Je te dis.
Jara koy. Jara toro. La va frôler. Il delgo doro de la maka wallahi. Ni ma comment on dit la fière. Voilà. Wow. Aïe, restaurant d'elle. Ça veut dire restaurant d'elle. Il veut jamais parler sur moi, mais tu as un info à la gala. La dumuni ka toro. E Flo, tu as quand même le remas platé en tout cas, mais. E fera to esa ngete diga de. Alma tere to la re. Akana kana nan le remas platé, il globena. Mais mon ami dumuni ko ne fou de. Yemi ngoya. Ngi kana le remas platé en tout cas. Nem mana kuyi. Chokro batom ni. Ngi kana le remas platé, nem mana kuyi. Dobala. E fera. On est na sonre. Ayi mais nemul ba ya déjà. Chokro batom ibni bolo pa mo nata. Kana ta yen fɛ yen yɔrɔ to i ka ta kɔrɔla la e bi dan yan fɛ cogo di cɛkɔrɔba hali i tɛ maloya fo ne na sɔngɔ de bɔ ni mɔgɔ b'a ni yɛlɛnna an bɛ du ɲɔgɔn na a bɛɛ n'ala cɛ a mɛ ne min ni mɔgɔ la maloya n'o digirila siɲɛ wɛrɛ i bɛ dusu ta i bɛ nasɔngɔ bɔ i cɛkɔrɔba fara dabla sa kan cɛla maloya dugu alima ngi ki dabɔ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ ne de b'a dɔn ko mana ko i tɛ se ka maloya fara e jɔra n'an tilala han ne n'an ko ka taa n buramuso fɛ o tɛ problème ye o i jɔn ka ci di ne ma fɔlɔ ma ye ne tɛ nin na o cɛkɔrɔba tɔ i tɛ sɔn nasɔngɔ bɔ ma ne ko e tɛ se ka dumuni kɛ dɔɔni dɛ mun de bɛ yen nin e fara dabla sa nka ayi a ka dun dɔɔni sa non n'o bɛ nin man ne da ni mɔgɔ la maloya a lamana ko foyi tɛ nin na ni nin digila la dɛ a fana bɛ dimi a bɛ furu dɔn i kɛcogo dɔn Alma a taara nin san ne yan e dili ayi ne ye tobili kɛ de ne y'a dɔn yalima ko nin ye tobili n'o ye wallahi n taara n da n ko n bɛ sunɔgɔ kɛ fɛn min ma se ka sunɔgɔ nin kasa in bolo dumuni kasa in bɛ fo ne ka so kɔnɔ ne y'o fɔ sa ya ne y'a dɔn ko depuis don fɔlɔ min na fana na e muso ɲuman ye dumuni kasa in n'a fɔ restaurant ne de bolo n ko restaurant dumuni dɔ de don ayi restaurant tɛ ne Alma i bɛ se tobili la non a bɛ se yɛrɛ de non Alma hɛn wa e nana han nin bɛ ka kɛ du in kɔnɔ an bɛɛ bɛ ka jɛ ka dumuni kɛ sinon han an tile kelen ma tilela dun yan fɔlɔ i nali kɛra hɛrɛ ye dɛ an ye ta kɛ n kun ne Alma i ye muso ye walayi Dili ne b'a dɔn e bɛ ka nin ko in bɛɛ kɛ zamɛ ko in de nɔfɛ o tɛ yan zamɛ ye 100 de ne bɛ fɛ ka dɔ i bɛ na nin 100 an bɛ dɔ k'i kun Fara sigiɲɔgɔn ma nin fɔ dɛ ne ka 100 bɔ ne k'e ka dumuni kɛ Fara o ta sigiɲɔgɔn de ye ne dɛmɛ ka n ka furu kɛ yan Fara i tɛ sabali sa i ye muso ɲuman sɔrɔ 100 i k'a dun ou bien n'i tɛ 100 di i t'a dun a banna n b'a la o i ka 100 in na ne min miiri sigiɲɔgɔn na ko ne ka 100 di Filo n ka tasa sigi yan Flo ne ko e yɛrɛ jija kun dɛ e bɛ girin-girin e mun de bɛ yen Fara i kuma tɛ ka sɔn ni ka 100 minɛ ne la dɛ Fara Dili n'i tɛ 100 di i tɛ Fara Alma bɛ ka f'i ka tuma dun sa Fara n'i tɛ 100 di a to yen fɛngɛ mun tɔ yɛrɛ a tɔ man ca yɛrɛ Fara ka dun n ka fɛn sigi yan Filo n ka fɛn ta ka sigi yan n'i tɛ balo f'i ka fɛn sigi yan nɔ Alma o e de Fara ye n'a sɔrɔ e yɛrɛ ye wari sara n ko Fara de t'a dun e ye wari sara dila dumuni kɛ e bɛ k'ale lajɛ k'i ka kun ka dumuni kɛ Alma ko n ka dumuni kɛ n tɛgɛ bɛ s'i ma dɛ 100 di ka na Fara 100 di ma awɔ 100 fo n ta kɛ jɔn ne yɛrɛ waati sigiɲɔgɔnya bi cɛ Flo mun de bɛ yen wallahi bi sigiɲɔgɔnya ye tɔgɔ jɛ e ma dumuni dama ne k'a dun ko fo ne ye dumuni dama min d'e ma dan t'a la a ye ne ka dumuni dama min suɲɛ k'a dun yan dan t'a la dɛ i jɔ n bɛ compter la Fara min miiri dɛ kelen ne ye n ka makɔrɔni mɔ k'a sigi yan ko n bɛ taga di Lamini ma a y'a ta compter la fɔlɔ mais Fara e min miiri dɛ e ye kɔnɔ wo kelen de problème t'a la kɛn e kɛ lajɛ ka n ka 100 dafa n ka 100 duruna dafa duruna fa a ma fa mugan ma fa i ka duruna ma fa non a ka ɲi ou bien i tɛ 100 wɛrɛ di ala cɛ 100 dumuni na dɛ hali n ka taa dumuni san 100 san jɔ dɔ k'a la bon n'i y'a kɛ ten n tɛ gɔyɔ k'a la dɛ foronto k'a la foronto k'a la foronto tɛ yan foronto filɛ Flo mun de bɛ yen cam mun de kɛra de e ka dumuni 100 a ka ɲi taa Fara n'a n'a sɔrɔ kɔngɔ kun tɛ na fɛn min ne kun tɛ nin sa i kun e m'a fɔ ko n'a sɔrɔ kɔngɔ t'e la i t'i ba la a ka ɲi
sigi ɲɔgɔn jugu ni y'o ye kɛ e de don sigi ɲɔgɔn jugu ɲɛ kɔni na e wari sara i bɛ ne filɛ wa ne dimiya ba de bɛ na ɲɛ jugu commandé ɲɔgɔn ye dɛ i bɛ k'i bolo fa k'o dun ne terikɛ de don ne ti miiri k'e terikɛ de don i tɛ taa desɔn i fara ka bɔ n na n bɛ se ka n tɛgɛ ko ye Alima ayi dɛ ayi Alima fɛn an ka so ma fɛn i bɛ tɛgɛ ko ou bien i tɛ 40 di fɛn all right wari ko tile i b'a ma dege la mon ami lo ji dabɔ ne la i dabɔ ne la dɛ ayiwa alors furunko in sisan Flo i b'a dɔn ni dumuni kɛra quoi non ji tɛ kan bɛ na Flo bi suma 40 di ka na dɛ an bɛ taa glace san glace awɔ non mon ami elle est bien responsabilité ta ho lui c'est mon ami et muso tɛ ya ah donc Flo c'est comme ça quoi ne m'a furu tu prends une yalama an ka don so kɔnɔ Fana e sigi kɛ. ayi an ka don so kɔnɔ sa an ka don so kɔnɔ o ji ta ka na na mon ami ne mon ami c'est Dieu qui nourrit l'homme hein. C'est Allah de mon balo. Tu veux pas, moi je vais manger dans cette vie là. Avant de te voir là, moi j'ai grandi hein. Et ça va commencer à aller chez moi. Et regardez la molle. Nous sommes dit là. Ah, j'ai du monde gagné en faire non. Dumuni kama. Eh tiens, adien. Allah. Silabe, le kini kemela beleje. Ne ma mi ko ngom dinna wala ne tin sa kemela. E ka ta ganti si yo ngale don bilan ñogon ce. An yi de man ñogon ce ne ga mbulu do ga don do lu kundura lu ba ko le dumun ke. Ay la la wallahi Ah, dili. wallahi karamogo Ya fuma bala e be Bamako restaurant dumantigi be don. to impe Go sajir dili e be oni adone quoi. Oni akoni dili ivo do iniga go be bo don de. karamogo kana matam saw be Ni te wolofo ka chepcheni wa. de ba don koy Chep. Na ala ibo karamogo wa dumuni sana kene manam na to lu fe ya wolo fo kay restaurant baro bi e karamogo ni yo kini dundongodo ibta kinen ma do de flavor town o be mbola ne be tudumuni wega no tew alli ni kini nyira be ka fa alhamdulillah alamin dili nyebe barka bi fe ko la koy wala problème mo ya bele te sigan kini nusa parce que ibta keme do kini na kene manam na bidurla nu o de nu fe o ali kima fdala to nu fe kodi nyebe ni zame na ne ko re fe sisa re ga misala na ne do na ne ko ay dili ni ngoni ni mission atakili keme flala enfin ya wala ga wanya fa ngo iflende ite restaurant do do te dumuni valeur ma don tegodi ni chep ina je anyebe to wodi anya ko ni uba fonni mako pati sangana jiro ntete me ndoko ma flaga ay wan ye plan keme na nari ni uga plan fitini karama wona dumuni ngewro be uga restaurant ni ko wani ko ngobele ten na suno ko molo ne wakil nasa me ko ten na nyeke men na sambi kala mo be se wodu muni sane dili ne zame ke men na e bolo awa Allah awa akene ne maliki no tikile ni tigi sanu ni tran tigi sore ha kini da be ni gedu la li ko ngodu menela ko ngobenela ko so men to bi ha aba pari de bana ba zeiri shidela Brésilien a bolo do akuna ya fuma bala ja oui ati jo dugumala gansa na to bilige de be sigi ta tuju de ta to bilige tabe uruji o kuma president ne beta kini saywa okay o wati ko de ta bilige o musube fanju me chew dundara nyere kan ngam blanga selma funu la kata nga tashiblani ko lai diga tani la malu ayi no ko kili kemela dum te feri ali kemela la pe ango twinsa ko ngobene la sana ngane neke ayi atunene ibara ni mene ne fatu ko di ko ga ne kana mo chene tisiga ndima re ika jugudi ayi no tisiga di kana mo ika jugu na tuga wo ni ba san kemela ne do
na i ka jugu wala ay ni ba san kɛmɛ naani de don comme ne bɛ hinɛ la ka sinon kan ka kɛmɛ fara kan kɛ 500 ka di ma mais ni ba san kɛmɛ naani de don ne yɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ ɲini dili ka jugu sa ani e ka ne sɔbɛ mun kɛ la n tɛ nin sɔn sa sɔn fɛn de kina i bɛ sɔn na tuguni ko ne bɛ nin dugu ne basi tɛ i bɛ taa kɛmɛ naani san ka ne t'i datɔ fɛ dɛ dili ne ma dun fɔlɔ n bɔra ne kan hali ma bon ne t'i datɔ fɛ i bɛ taa ne ta san ka na de ayi ne ta i y'a faamu i bɛ taa ne ta san ka na awɔ problème t'a la i y'a faamu basi tɛ dili a ka haramu juguya tɛ wa juguya tɛ a ka haramu juguya kɔni n'a sɔrɔ juguya don n ko livrali ka wari kan ka sara livrali ka wari o livrali de jumɛn o ye 200 de ka fara o 100 mais ne b'a fɔ k'i ka 400 ne fana ta daminɛ ne ta ye daminɛ de fɔlɔ koyi daminɛ ko t'a la dɛ n'a bɛna d'i ma f'i ka so moto taxi di de bɛna n'a ye 400 filɛ nin ye sa dili ta zamɛ sa ne de bɛna 200 fara kan ka telimantigi bila ka kɔngɔ bɛ na sa kɔngɔ bɛ na n bɛ n ka so kɔnɔ ni sangana joona n ti data dunɛ kabini kelen ni bila so kɔnɔ dɛ i kana na taa ne bɛ n dun kan bila so kɔnɔ sɛ wa taa mɔgɔ sa o dili sabali sa ne yɛrɛ bɛ n dun sa ala kama sa tan ka kini sangana fɔlɔ sa ne bɛ n fɛ n kɔnɔ kɛ n bɛ livrali wele sisan sa bɛ na n'a ye livrali wele t'i sɔrɔ so kɔnɔ sisan belebelew den mais ka n'i yɛrɛ dege nin dumuni na ni wari t'i bolo don min na i bɛ sɔn ka wari suɲɛ dili foyi e kɔni bɔra an jigiw ka fari ala ka fari an jigiw ka fari belebelew den wallahi belebelew den wallahi i ba ciao ngo n bɔra waritigi kafiri dɔ de fɛ yen ni waritigi ye kafiri ye cɛna kafiri don minɛ e b'a dɔn nin cɛ ye min kɛ ne la c'est à dire ka ne wele ka alimami falaki wele ka misiri gardien wele ka taa n bɛɛ lasigi quoi c'est à dire a kɛlen k'an lasigi waati min na a ko ko misiri gardien ka na a ye 40,000 d'o ma ne sigilen ɲɛna ne yɛrɛ fɛ n ko ne ta bɛna kɛ 1,000,000 la c'est à dire a sina ka misiri welela wele ka na ka 100,000 d'o ma ne fana na ne ko belebelew den n'i ka wari i ta ye sa n ko e halala den ne a ko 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 ne ye karamɔgɔ ye kolo tɛ se ka ne sara k'ala dɔrɔn de bɛ se ka ne sara c'est à dire tellement que cɛ ka kuma ye ne tɔɔrɔ quoi ne yɛrɛ ne ko n bɛ sira ɲini dɔrɔn ne bɔra bon ni kɔngɔ de bɔra yen sa n'i ma kini dun ka n hakili sigi dɔrɔn n bɛ sɔn ka cɛ bilen quoi a ka haramu bilahi ni sangana fɔlɔ quoi i y'a faamu wa ni sangana fɔlɔ deli awɔ taa so kɔnɔ n bɛ na n'a ye sa mɛn yan i jɔ n'a mana i la yen nɔ ko fini dɛ ala k'i ci ka bɔ tile kɔnɔ nin ye tile b'i faga ye ne bɛ nin bila so kɔnɔ sisan ka i wele sisan nɔ ko n nana ni kini ye fa de bɛ da i bolo bamakɔ an bɛ villa tan ne 400 fulama sɔrɔ sisan 100 bɔ ka 400 sɔrɔ o tɛ 300 tɔnɔ ye bara kiri feere ne ma 100 ne fana bɛna feere karamɔgɔ ma 400 business tɛ an bɛ se o. Muramson la. Nse. Alma. Somo wadu. Sigara me. Kan meme. Kan festi. Kan basti la. I parla re. Merci. I chakule me. Awabe. Kan bastala. Bashwetala. Kan na ka kelem sen ma chale. Wala Muramson a changé le bari gusta. A changé la. A do ba ka kun na han. Ay chama bari wala. Abina songo de anyama. Awo, songo de antra droga na songo de. Aduna songo na ta na songo ta de. Abena songo di. Kani do na le. A intendo gila na songo de ano. Kara ga bashi tete ba ko. Aya ga bashi ma ku tete. Ko kwa charger la le. Ah oui. Kar bastila. Bashi tete. Nsigile mu meso tento. Na bola yi de mega baram sanula. Kana de ma kan bara he. Awo. Chena nena lafia. Afuna futane maere. Nyodi anga tumoya. Komi ndlala bara erula. Ndara ni shingun na shingun no ke siri na a shinga blanc. Aw. No shingun ma ke siri fona ke do ko me ka fi man no bara me ko lure to. Bara. Nugo bara tenia. Ite kemela ke ngwa ni tena nifa. Kemela ke ngwa tena nifa. Wardi kana. Vani ko kubele beta wana kuletina wardi. Akai kana kulena. No digiri la ne na songo bola de de. Ah, wardi sa. Yo, fem gondo la onkono. Ite la sa bara.
Voilà. Ah, tu as Oui, tu as ramené ça. Quand on t'a qu'elle là, une chaîne va dire la rabla midana. Voisin. Bismillah. Karamogo. Kam soga baraki ka chauga baraki. Apana de karamogo pia ndere. Dili. Bro de. Nyana ka toko sa. Wallahi. Ona na kelima. Ku. Nunu ga libéré chap. Nunu para do kadi ni. Nunu be ndro na falo ko tik do ko chak. Ini be civilisé le no de. Be oni ado no de fiesa muye musu civilisé le mbadi. Agaro iboro manga di che pia tan mako. No. Kanga ke ministre musu ministre ko musu walma businessman uga fen transitaire no kan ulle bolo aka haram Wartra koy. aka haram dili je nyebe ibe ko do ibe kala su do ne Ne boko ngo mo sira ko bulete ngo alo. Ne afia bla kana dialo de. ala. Na tila ngo ne tila trisere ngo ni ndatu ko so la jara ka so. Ala. Sabra lo de. Wallahi ibe ibado ne Bikan kili sa kene matam. Ma sali. Kan na ma folo sa dili. Ayi joba yin sali du be sika kili sa kene matuko di sali be so kono. Fene sali be to bin la sa. Chekene ko ta dumuni sango do sa. Me che furu le fene wote na so dia. Dili. Ne chika kinne sa tawa. Ya. Anga kinne jandra. Akuma be jela nyini ngali kala te fili ma sali o foi ti se ma ble. So ma do wa. Ayi sigi wana ni an to gele te an kango nyini sa. Na frambe be sigi anno. Mais ne m'a pas sali ni ngali kela. Ni mano ni voilà nga volu ko ta dumuni sa. Ne ta dumuni sa. Mais e fere ka dumuni sa. E na on begera kine wala de. Di comment bena sa. Comment bena nga dumuni dia. Ni ti dumuni sa na ni ti na fiala wa. Aga dumuni sa. Na dumuni dia. E ta chera de. Ye ta chera de. Ka go na fu me chera. Dili mo iko ne ke mena newa. Mung me no ku mina ngona ni machano ya. Dili eni ala ni kirache ni. Dili sa. Dili se sa kana ngo si sa. Kuna yere matasa. Dili kana ngo si. Muna te dana dana ko kuma muna gela de kana mo. Eni ala ni kirache ni te lo wa ya fly one. Te lo wa ya fly wa. Dili ni sa fere che ne ke mena ni. No muna la no ko si de. Fa me ne me tilda la mesa fu. Eni sa fere che ne ke mena ni. Ni ala che. Dile ko ntina mako ini fani bata ne zame kama nanne ne ko ne ku wadi salima ka tobili ka kumeseni ma ne ko dile nega na so ko menya srala ne ku wadi salima ka tobili ko mo sala ta dumuni ke manana sa tini fa ka haramu ne sali to kala kuma fama kuma na bele mi haram ya fa e ko nta ko awa tara to ko sali fina tara kana mo e mara muso furu e bo bla e mo ko fe o me sema ne a fe ngo ma dinye fam sisa ne e kana mo to ini muso tebe basi te dili sa c'est ma vie privée do la vie o yi ngwe no chere iga wadi salima ka tobili ke wala ka wada ma ta musa kana bla musa fe keme ni ngake mananja o te fa de bela dili ngake mananja dili ne la ka tobili ke dili atani ngake manane ba agara mfuete ke furu kwata haramuko fuete ke furu kwata haram dunko batra de nyira be ko sati goji ni saraga ala bile agara ni saraga ala fana seremana ke wanani mina nisabere kama no se jale bole jale dili be malo agara yente